Jamaka keto. Kami lemba fofo komo kono. Masalu. Itana bo pemba fofo no. Kami ya fofo ikana kawo lora sona abu ete. Amase kana bawa bakma. Kana dombe. Antiya gogo antiya Anyanilo. Sani kase kana bawa kana dombe ya kono sama amsora nongo. Anga kala efuye. Sini ko tara.
Sini ko tara. Kala ko koroti chama bi koroti ma ko dalo dabal tugo le bi bolo kaladeo nanga wan dabali kaladeo jojo ta fi nyama sa ko le kaladeo mulo be kaladeo dinatigi baba Michel auka kaladeo ka bla auko kaladeo te se ka karamogo de ba ko te nyodo ma frandi le meta jano dona batia wadiri jano do je manchango
ni musuba kɔrɔ ko k'a biɛ ka di kɔrɔ de bɛ don a la ka dɔrɔn ni kɔrɔ don a la ka la i nin kan i b'a dɛ ɲanama kulubali a y'a fɔ k'a kɔrɔ ye cɛbakɔrɔw de bɛ yan an tɛ kɛlɛ fɛ a ye baara dɔw ye ne fɛ ko tɛ tiɲɛ dɛ a tɛ tiɲɛ fiyewu ni min nana n'a y'a ye se min bɔra jama bɛna ye a ye wula di a ye kalankaw ye n bɛna baba jansa ne ye kalanden sɔrɔ min tɛmɛni kan a kan ka mɔnɛ bɔ yen baba jansa ni 20 ye ka di ma. Jojugu ta ko idiya ko le la ko tɛ I k'i fa kan I bɛ taa sɔrɔ dɔ fa kan n'i ta ye. Dɔgɔma Sango Bibi ale ye 20 sara kan wari kɛra 26 wari filɛ. Ayi juru cu baba ini ko k'ale fila teri bi yan ko ale ni ale baba karamɔgɔ ko ani masa solo k'ale y'o bɛɛ jansa waata sisan ka don I ka boli baara la ko ɲɛnamaya kuma man ca ko layiru tɛ dɛ ni soma o soma I layiru ta ye kana taa bila so an jeliw sigilen bɛ bogo de la so o layiru kelen de la layiru bi ta a ti dafa ɲɛnama ko ka 60 di alimatɛriw ma ka 2000 di jeliw ma. Jiji, ibi fɔli kɛra cɛ min ye n'o ye jinɛtigi baara ye n'o ye ne fila de teri ye ni n dɔgɔkɛ don jinɛ duuru yɛrɛ yɛrɛ fa ye bari ne ni baba ye ɲɔgɔn dɔn ani bi an bɛ se ka san 20 ko kuma fɔ a la o dugukolo ka yan mɔgɔ o mɔgɔ ka wuli k'i ye jinɛtigi ye n'i san 10 sɔrɔ a la ni jinɛ t'i bolo I bɛ baara gɛrɛ da I bɛ baara gɛrɛ y'a la jinɛ yɛrɛ yɛrɛ de bɛ baba bolo kɔni fɔ ne yɛrɛ fana bɛ yan gansan laban tɛ dɛ. Ligi ne dalakan man ca ni jeli dalakan cayali ye soma kɛnɛ kan I b'a sɔrɔ jatigi ɲuman t'i la ne de ye jeli fiyɛ di ye ne tɛ taa bɛɛ fɛ yen tubabu jamana jajo diyara ne la dɛ ni sɔnɔkolo mɔden barikada daga koko 7 kalo 9 Alemaɲi kɔnɔ ne de ye jeli fiyɛ di ye awɔ soma do soma tɛ o ne bɛ barika bila jatigi ɲumanw ye ne jatigiw dɔ bɛ yan ne ma siran I ye jeli jamana ye I bɛ taa sɔrɔ I kɔ de ka ɲi ne kɔmɔgɔw filɛ wa mɔgɔ sisan jinɛtigi baba ko k'a don I ka goni baara la 60 ko ye alimatɛriw ta ye 2000 ko ye jaliw ta ye ko ma ti kɛ ka caya den min wolola san pɛrɛ 7 jukɔrɔ marifa k'a ta bagabaga an ka taa.
Allez, Joro. Folle Jara.